munu ɲininkali fɔlɔ ko ɲininkali bɔra Angola ko a ko Angola olu ka misiriw jamu ka ca yen wagati olu yɛrɛ u bɛ jamu kɛ k'a sɔrɔ jamu kun tɛ jamu man ka kɛ mais n'u ye jamu kɛ e bolo nin tɛ jamu kun ye i bɛ jamu kɛ u nɔfɛ wa ou bien e bɛ bɔ Cheikh Salih Fawzani hafizahullah a ɲininkara nin kɛso la ni alimami ye jamu kɛ jamu kun tɛ sanji caman tɛ bɔgɔ nɔɔni tɛ sira la yala i bɛ bɔ de wa ou bien i bɛ salila nɔfɛ a ko ni alimami ye jamu kɛ ni jamu kun tɛ a ko salli in tɛ saha donc a ko kana salli mɔgɔ fɛ salli la salli min sahalen tɛ a ko i bɛ bɔ de ni jamu kɛra jamu kun tɛ bɔ a ko i kana salliw nɔfɛ de i bɛ bɔ de a ko bɔli in fana dama tɛ dɛ u hakili jigi k'a f'u ye he i filɛ ka min kɛ a tɛ bɛn nin tɛ daga min filɛ a filɛ ka min kɛ a tɛ daga a tɛ bɛn a fana a ko i k'o bangew ye dɛ donc an bɛ nin de ka kɛ nin jaabi an dɔnnikɛbaw dɔ ko i bɛ dɔn ni nafilaw ni fɛn ŋaniya mais a kuma sahalen filɛ nin ye Fawja ye min fɔ parce que n y'a ye lezina da'ima libo silimiya wal iftar u fana b'a ɲɔgɔnna fɔ ni jamu kɛra ni jamu kun tɛ jamu min tɛ saha kana salliw nɔfɛ i bɔ misiri kɔnɔ ko nanjiya k'u ye i ka tɛnb'u kɛ nin tɛ bɛɛ dɛ n'i tɛ se k'o kɛ komi jamana in bɛ cogo min e ka bɔ misiri wɛrɛ min bɛ n'ale tɛ jamu ka laada tɛ jamu ye o don sugu i bɛ taa salli olu fɛ sa fo wagati an bɛ min fɔ o ye nin de Angola dɔrɔn tɛ dɛ nin kɛra silama jamana illa ma rahima rabbi awo mɔgɔ ma nana ye fana mɔgɔw sen kɔnɔ ka salli fɛgɛya tɛ k'a kɛ komi doni de b'an kun na an kan ka doni jigin an ka taa da mɔgɔ si ma nana ye fana jamana in kɔnɔ ka ayiwa jamana ninnu kɔnɔ ka ɲɔɲa ka ɲaga fo minnu b'u danbe ka taa sunna ma olu de nana ni nin fana ye ko sunna ɲanamali Cheikh Salih Fawzani a ka katiri wɛrɛ ɲininkara nin na parce que a ye jamu fɔ jamu kan ka kɛ ko minnu kama a ko banabagatɔ kan ka jamu kɛ ni banabagatɔ ka salli fana la salli a wagati la ka lagasara salla wagati la ka futuru salla wagati la ka safo salla n'o ka gɛlɛ banabagatɔ min bolo a bɛ se ka jamu kɛ jamu taqdim ou bien jamu ta'khir a ko jamu cogoya filanan sanji ni sanji caman b'a kɛ kana ou bien bɔgɔ nɔɔninen caman bɛ siraw la sanji fana jamu bɛ se ka kɛ voilà mais a ko nin tɛ jamu kun tɛ sanji ba tɛ bɔgɔ nɔɔninen tɛ jamu kun tɛ jamu kana kɛ ni jamu kɛra a ko a ye salli wagati min sama kana fara nin kan salli min wagati ma don n'a y'o salli o ma saha o salli ma saha ɲininkalikɛla y'a ɲininka ko dɔw b'a fɔ ko sunna ɲanamalen ko cininka a ko jamu tɛ sunna ye o fiqhu filɛ yan de caman tɛ ninnu de don a ko jamu tɛ sunna jamu ye rukhasa de nɔgɔya de dir'i ma ni degun bi ka nɔgɔya dir'i ma ani sunna o tɛ kelen ye a ko alqasru fi safari o de ye sunna ye n'i bɛ taama la ka dɔ bɔ salli la o b'a fɔ o de ma sunna a ko mais jamu tɛ sunna de janko i n'a fɔ i bɛ sunna ɲanama jamu ye rukhasa de ni degun nan'i ma bɔda dir'i ma nɔgɔya kɛr'i ye ani sunna dɔ wagati b'a kɛ a ko ko kelenw tɛ ne delila ka nin bila sitiw dɔ kan karamɔgɔ dɔ bɛ yen o ko kelen a y'o ɲɛ jajahullahu khayra a ko haja huwa al-fiqh a ko faamu filɛ nin ye caman tɛ nin de don a ko caman tɛ nin den farasiw de don ayiwa mun ye sunna karamɔgɔ caman bila jamuw bɛ kɛ misiriw kɔnɔ hali jamu kun tɛ ko ciden ka hadisa ɲanamali sunna ɲanamali ye ko ciden de jamu kɛ salli fana ni lasara fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ ewa sanji tɛ ko siranya tɛ ko ewa ye futuri sabu k'a fɔra sanji de siranya tɛ ciden ka sunna ɲanama jamu tɛ sunna ye jamu kɔrɔ ye de ko nɔgɔya ni gɛlɛya bi ka nɔgɔya dir'i ma i k'a kɛ mais sunna ɲininen t'i fɛ sunna ye kasuru de ye sunna ye Cheikh Salih Fawzani ni faranfasiyaw di ko in na ala ka hakiliman d'a ma ala ka faamu d'a ma diina kɔnɔ bon mais ninnu ye mutaalimina ninnu fana bolo ɲɔgɔnna karamɔgɔbaw tɛ n ko defo ye dɛ
وبافو نinde ma jahalul murakkabu ninde balaw ye dinala jahalun basitu be nte fendo nyire baado nte fendo nyakala ndende وبافو jahalun basit e ba nyanyini o e be karamogo lame e be karamogo ka kitabul laji me jahalul murakkab ifili lendo itado ku ifili ndo e nyana nebe bumbaji nye be hamada bul hambali nye be maliki nye balaw ye ninde dinala ninde balaw fule silama manton ka sisa nin karamogo sugu awa munum be nin jamu bambali la de nin karamogo sugu de do jahalu murakkab jahili do ade tado ko ale jahiliya ala kan kisala kan tanga koni mogo mi ni ebe sujuru la duawu munun kan ka fo sujuru la eba fe ka duawu do ki yere sujuru la me te sharabu kanna ibe se ka fo ka kanna wa don ke bawo ko mi nye salli azikaru munun fora ci de mbolo sujuru no rukula ibe ulu nyini ko kala ko fo u chogola ci den ko ka fo chogome duawu mi ni be sa arabu kanna iba fo arabu kanna ne e b'a fɛ ka duwawu dɔ k'i yɛrɛ diɲɛ hɛrɛ la lagara hɛrɛ la i to arabu kan dɔ a dagara i k'a fɔ i kan na k'i sujurutɔ to i bɛ nafila la o i bɛ farida la o a dagara i ka duwawu kɛ i ka kan na i b'a fɛ ka hamina ko min fɔ e tɛ se k'a fɔ arabu kan na a dagara i k'a fɔ i ka kan na allazinatu da'ima libusil mawlifta i ɲininkara nin na fatawa allazinatu da'ima libusil mawlifta i ɲininkara nin na kɔnɔ u ko dagara ite se ka duwawu min fɔ arabu kan na dagara i k'a fɔ i ka kan na ko ala ko kuranɛ kɔnɔ fattaqullaha masatatu ko ala ko a ye sira la ɲɛ a ka se ko dama yira ko ala ko kuranɛ kɔnɔ la yukallifu llahu nafsa illa wusaha ala tɛ nin bila fɛn na min se t'i ye ko ciden ko ja amaratukum bi sey fatu minhu masatatu ni ɲaw ɲamira ni min ye a y'a se ko kɔ la wala ko nafila do farda do i sujudu to i b'a fɛ ka duwawu min fɔ i tɛ se arabu kan na a dagara i k'a fɔ i ka kan na a kɛra kan sugu sugu ye ko ani hadisa bɛ ɲɔgɔn ta hadisa min ni a ko hadamaden kuma tɛ ɲa salli la o y'i jɔlen de i y'a dɔn mɔgɔ jɔlen salli la hadamaden kuma tɛ ɲa ye mais i biritɔ kunbɛlɛmina la ou bien sujudutɔ o ni jɔli ta tɛ kelen ye parce que yaramu kalaw min fɔra jɔli la ni ciden y'a tiɲɛ demir kafu min b'a la ka taa hadamaden ma mais ciden yɛrɛ tun b'o ɲɔgɔnna fɔ allahumma aghfir li warhamni i b'o fɔ bayna sajdatain i b'o fɔ i suru so i bɛ duwawu kɛ subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma aghfir li ciden tun b'o fɔ ruku la donc dɔɔnikɛbaw ko jɔli ani kunbɛlɛminatɔ do ani bɛ tahiya la ani bɛ sujuru la u tɛ kelen ye bon ko ewa juma do sani kotoba wagati ka se ko alimami bɛ wajuli kɛ a bɛ miniti 30 ɲɔgɔnna kɛ a bɛ wajuli kɛ o kɔfɛ ni kotoba wagati nana a bɛ kotoba kala o bɛ cogo di min ye juma do juma ɲɛ kotoba ɲɛ alimami yɛrɛ ka wajuli kɛ o mɔgɔ wɛrɛ ka wajuli kɛ o laysa bi masrur sariya tɛ ciden ka sunna tɛ juma ɲɛfɛla wajuli ye dɔɔnikɛbaw ko a bɛ don hadisa kɔnɔ naha an tahalluqi yawmal jumu'ah ko ciden ye balili kɛ juma do mɔgɔ kana fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ wajuli kɛ ou bien a bɛ ɲɔgɔn kala donc a tɛ bɛn juma don wajuli kutuba ɲɛ a tɛ bɛn sheikh abdulaziz ala sheikh k'a to wagati min a bɛ kuma nuru ala darbi la n bɛ a ka fatawaw lamɛn n bɛ na nin yɔrɔ la a bolo u y'a ɲininka mufti ama mamalakata arabiya saudiya a bɛ hali sisan mais a kan de a tɛ se ka kuma kan de minana ale de saudiya ka mufti ba ye sisan ale de bɛ bombaji nɔ la wagati min tun bɛ kuma arajo la n bɛ na ni ɲininkali pɔsɛra la juma ɲɛfɛla wajuli a ko laysa bi masrur a ko juma ɲɛfɛla wajuli tɛ sariya ye a ma sabati ciden bolo
ama sabati sayba bolo tunte sarafu bolo ako e pecciñalu de bala ako juma do ciden ko ni mogo min nana juma la jonna iye fen salle ala ye min no ye fo alimami kanade ako juma do sarafu tilela ko damaro re tumbe ni tara ibe ka qur'ana kalanna ube ebe salli fo alimami kana ube ebe jikirula ube ebe duawula ako ninde tumbe salafu ka misiri kono ako min wajulu kela sigira nimbe be tiya abe nimbe sugula ni mogo sigira be wajulu ke salli baga be sugula nimbe salli ba sugula na ya hakili bile ka kuma no fani ka wajulu ba sugula ka sallira ibe qur'ana kalamba sugula ibe jikru kela sugula ibe duawu kela sugula ako sugula lini torani de bala cinyali de bala ako epifana ni wajulu kela ye minute bisaba ani eri kele eyo ke wajuli la mogo be elame mogo te concentré almami ka kutubanye tuguni parce que adabora de dogo ni mogo ma wajuli me be kana misiri la ka sigi kalmami la me be min fo kutubala mais ni e nana ka mogo tilofa wajuli la 30 minutes eri kele ube wajuli la mela ni almami nana aya soro wajuli nege boru la pew ute almami yere concentré almami yere ka kutuba kama tuguni e ma ye ka kolosi misiri juma ni asariya be nube wajuli ke sani almami kana ni almami be kutuba la chama be sinogo parce que yitulo faw ka wajuli nege bola ute almami talla metuguni ka soro wajuli kele do fana be fana ale be wajuli ke mawdu minka kutuba kala ne fana be na kutuba kala mawdu de ka na fawka dogo donc sunnate sariyate wajuli ka ke jumani almami yere ya ke sunnate mogo wore ka ke sunnate lezina daima ye ninde jabi Sheikh Albani ye ninde jabi Sheikh Ibn Simra rahimahullah ulu be ninde ka wen ninde jabi juma ko ni wajulite abe sigide mimbe qur'ana kala bi ka qur'ana kala mimbe duaw ke be duaw ke mimbe jikru ke be jikru ke mimbe salli sanal mami kana ibe salli donc ne al mami na be kutuba kala mais ni eye ewa wajuli ke kutuba joli kala na ha eye 30 minutes ke wajuli la ube eri kele al mami na ye 30 minutes ke kutuba joli ke rasisa kutuba fulare ke ram misiri kono donc munun fana ba ke ko ulu ba ke ko ulu tem ewa ko ulu fana tem mo soro mo min be juma do ko be mo munun soro misiri kono ko ni juma te ulu te soro misiri kono jama bena juma don de misiri kono donc ulu fana yo kaso soro bon u ka mo lakala an ka jamana mo chaman kala lente an fana ka wajuli ke ni jama bena u ka kala almamiya ala ye almami de ke sariya almami de ka ku kala ete nu makala dogo ko mume nu makala ma wajuli me mun kan ku kala ku ka dinan nya ko anya do ayal mami nyuma de nyine almami je bilala o palasila o serima sariya nyina na kode quoi e ka hakilina min fulenya hakilina tere e fule ki yere bila palasi minna almami bula kunya kutuba la o palasi de o palasi ke bagay almami de ba laje nambe wakati minna ni bato wakati munun nana ko munun kan ka fa kufo ube dogo kun kono na dugu kono na jamana kono na ko munun bolila kono kutuba kan kan ke minka almami de be kutuba ko ka jamala dona ku bokum pala mais awunta ni femmin kera ewa kiyun kono dogo kun kono ube dugu kono dogo kun kono ni eyele na mim kare bo ko abe tegere mari deke ko kuno awunde yennin fo kuno ande ima ya yande tegere ma atara kuma awunde ka koyinka kasoro kutuba dabura wode kamo dogo kun kono na dugu kono jamana kono kiyun kono ko munun nkera ni kuma kanka kula ni fendo kera na manka ke kutuba ka bange mogo yennin kera amanka ke ube ni komin kanka ke ambe komin wakati la sunna komin kam ni bato komin ka wakati la kamogo hakili jigola ko bato yinke kutuba dabura ni de kama ala sosone ala kutani ko munu nyera almami de ka bara ye oye e ka wajuli kala tato ye donc ka fo ka surunya juma nye wajuli te sunna e sariyate e wa cinyalu de bala fana bon ko do ka ɲininkali ka bɔ lajine ko ka kesi bila misiri da la ube misiri kono
mogo ka dɛmɛ bilala misiri dɛmɛ o bɛ cogo di min ye Abdul Muhsin Abadi ɲininkara nin na Sheikh Suleiman Urehili ɲininkara nin na ko ka kesi sigi misiri kɔnɔ ka wari kara misiri masala kama basi t'o la o ye wa ta'awanu ala albirri wa taqwa o ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ka ta Sheikh Abdallah Bumbaji Abdul Muhsin Abadi ɲininkali poseru la ko basi t'o la ka kesi sigi misiri kɔnɔ ou bien misiri dala wariw ka bila la basi t'o la silamɛya sariya la mo kesi ye min fɔ a ka kɔlɔsi dɔrɔn a kana kɛ kesi tigiw ka alimami to kutuba la ni dɔw bɛ yaala yaala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka dɛmɛ ɲini o ye ka mɔgɔw sugu la k'u b'u ka kutuba lamɛn o tɛ bɛɛ dɛ voilà mais sani alimami kana ka daliliw de bɛ kɛ u bɛ kutuba kɔfɛ dɛ sali kɔfɛ dɛ a bɛ daliliw kɛ dɛmɛw ɲini k'u bila kɛsi la u ko baasi t'o la dɛ mais a kana kɛ mɔgɔw bɛ u ka sali kutuba lamɛn la wagati min aw bɛ tɛmɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ alimami bɛ kutuba kɛ o tɛ bɛɛ bon ko dɔ ko e ko jamana olu bɛ Algérie u bɛ mobili boli de kɛ ko olu bɛ Algérie komi papier t'u bolo mais wagati dɔw la n'olu bɛ sali u bɛ polisiw natɔ ye ni polisiw fana nana e ma papier t'i bolo b'i minɛ n'olu fana bɛ sali la a bɛ daga u ka sali tigɛ ka boli wa o baasi t'o la i bɛ sali tigɛ ka boli dɔɔnikɛbaw ko sali bɛ tigɛ ko damadɔ kama ni yɛrɛ ye jugu ye kana i ma fagali fɛn dɔ ou bien kungo kɔnɔ fɛn dɔ e bɛ sali la a b'a kɛ kana i ma a bɛ daga i ka boli ka sali tigɛ i ka boli o kɔfɛ ni fɛrɛla waati min i bɛ sali ou bien nafolo fɛn hari i ka daba e bɛ sali la e ka daba fule ka taa a dagara i ka sali tigɛ i ka daba in récupérer i k'a minɛ o kɔfɛ i bɛ continuer sali la ou bien e bɛ sali kɔnɔ jɔn nana ka i ka saki ta ou bien i ka nafolo sali tigɛ i k'a minɛ la dɛ ko n bɛ sali de la fo n ka sali dafa dɔɔnikɛbaw ko sali bɛ tigɛ nafolo tangali kama nin tangali kama nafolo tangali kama sali bɛ tigɛ wagati wɛrɛ i b'a sali bon a sagira ka ɲininkali wɛrɛ pɛwse ɲininkali min pɔsera mɔgɔ dɔ bɛ minɛ ni minɛna n bɛ degu de n bɛ ɲangi de n bɛ don kaso de la a dagara i ka sali tigɛ ka boli ɲininkali fila ye mun ye yala a bɛ daga e fana ka kɛ jamana kɔnɔ nin cogo la u ka sariya ye papier min ye n'a ti bolo wa dɔɔnikɛbaw ko a man ka i ka kɛ mɔgɔw ka jamana kɔnɔ k'a ka sariya sɔsɔ o tɛ daga ye n'i bɛ sigi mɔgɔw fɛ u ka sariya ye papier minnu ye i kan ka o de ɲini i man ka sigi u fɛ n'u ka loi ye mun ye u ka sariya mun ye k'u ka sariyaw sɔsɔ parce que u bɛ don ulul amru ninnu sɔsɔli la ya ayyuhal ladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum don ka ko ni ulul amru y'an bila fɛn na y'an ɲamara ka fɛn dɔ kɛ ni ala sɔsɔ tɛ ala kuta tɛ ala sɔsɔ tɛ an ka tugu ko k'o kɛ wajibi do an kan ala donc kanu ka sariya sɔsɔ o kɔni tɛ bɛn bon hari ni kafiri de ye ɲɛma ye k'o ye ulul amru ye wa ni kafiri ye ɲɛma ye min ye sariya la sariya ko ulul amru min ka bato a to o la mais n'i b'a ka jamana kɔnɔ a ka loi min bɛ yen o tangali n'o kɔlɔsili wajibiri kan bon ko mɔgɔ ni a jɔra salira ko dɔw b'u sen waga ka bɔ ɲɔgɔn na n'u y'u sen fara ɲɔgɔn kan wo bɔra e bɛ se ka tigi sama ka gɛrɛ yɛrɛ laban ou bien ba kɛ cogo di bon fɔlɔ la ni hadamadenw bɛ jɔ sali la bɛɛ ka kɔlɔsi i kan'i sen waga dɔɔnikɛbaw ko i jɔ cogo sali la i kaman fila bɛ hakɛ min na i ka sen fila jɔyɔrɔ ka kɛ o de i ka nin kɔlɔsi ka sali la e kaman fila bɛ hakɛ min na
i ka sen fula jɔyɔrɔ ka kɛ o de kan'i ka sen kɔlɛ ɲɔgɔn na i jɔtɔ salli la kanu waga a ka kɛ camancɛ la i kama fula hakɛ i sen fula ka kɛ o yɔrɔ la i jɔlen salli la mais n'i y'a waga sisan n'a wulila sujudi la e y'u fara ɲɔgɔn kan cogo dɔ la wo bɛɛ bɔ bon ko ni o wo bɔra sisan yali i bɛ se ka tigi sama a k'a sɔrɔ n'a tigi faamulen don n'i yɛrɛ y'a dɔn a t'a tigi tɛsiwiso a tɛ mankan ni kɛlɛ kɛ salli la mɔgɔ dɔ faamulen don n'i magara a la ou bien i y'a sama a bɛ gɛrɛ i la baasi tɛ la i k'a sama mais n'i y'a dɔn mɔgɔ dɔ a faamulen tɛ ni e magara a la sisan a bɛ dimi ou bien a bɛ mankan kɛ salli la ou bien a b'a kɛ kɛlɛ ye i b'a to yen e bɛ se ka gɛrɛ a la cogo min i bɛ se ka gɛrɛ a la ka o datugu bon ko mɔgɔ dɔ ɲininkali ye mun ye ko ni mɔgɔ min ale tun bɛ dɔlɔ fɛɛrɛ de kɛ a tun bɛ dɔlɔ fɛɛrɛ de kɛ baara si t'a bolo ni dɔlɔ fɛɛrɛ tɛ bon a fatura ko dɔlɔ fɛɛrɛ wari de to a kɔfɛ ɲagami si t'a la yala bɛ da ciyɛtabagaw ka ni wari tiɲɛ t'a kɔfɛ wa dɔɔnikɛbagaw dɔ bolo a dagara aw ka wari in tila a kɔfɛ ko parce que a nana aw ma ni sira dagalen de mais kuma salen ye min ye Sheikh Salih Fawzani Fawzani ɲininkara nin na a ko ewa ni a dɔnna kɔni ko wari min filɛ nin ye ɲagami si t'a la haramu wari de don a ko aw kana ta tiɲɛ la a y'a dɔn hɛrɛ ko dɔ la aw ka kisa ma a y'a dɔn hɛrɛ ko dɔ la ka di misiri jɔlaw dɔw ma ou bien sira jɔlaw dɔw bɛ ka forasiw sen n'a ye aw kana ta tiɲɛ la tellement que n'aw y'a dɔn ko haramu don tapi saba cogo di bon ko mɔgɔw dɔ ko alimami jɔyɔrɔ la k'u bɛ tapi saba de da ɲɔgɔn kan ko parce que ko ciden ka minbari yɛlɛyɛlɛna saba de tun b'a la k'o bɛ cogo di nin bɛɛ ye jahiliya de diina kɔnɔ ni ko i b'i ka minbari kɛ yɛlɛyɛlɛna saba ye daraja saba ye o bɛ se ka faamu ciden ka minbari tun ye daraja saba de ne bɛ n ka minbari kɛ daraja saba ye mais yala ciden ka yɛlɛyɛlɛnaw o de tun b'a ka mihrabi ale tun b'a ka saliyɔrɔ la n ko ciden yɛrɛ tile la bɛlɛ yɛrɛ de tun bɛ tapi yɛrɛ tun bɛ fɔlɔ wa bɛlɛ de tun bɛ ciden ka misiri la ni cɛncɛn tun bɛ saliw de kan donc ninnu ye jahiliya ni fɛn dɔnbaliya de ani ka fɛn dɔ diina kɔnɔ lesiri tɛ min na ala ka hakiliman d'a ma donc ciden ka minbari ye yɛlɛyɛlɛna saba ye ani ni alimami bɛ sali fo i ka sali tapi saba de kan ninnu tɛ ɲɔgɔn sira la nin ye jahiliya ye lesiri tɛ nin na diina la Waalaikum salam. Ko ga Quran karanga yana bon ko e taara misiri dɔ la bon a dɔw kan ka jamu kɛ mais misiri ma jamu kɛ futuru kɔfɛ u y'a kɛ kuranna kalan de yala e kelen bɛ se k'i ka safo salo misiri kɔnɔ ko jamu ka taa ayi jamu bɛ jama de nɔfɛ ni jama ma jamu kɛ e tɛ jamu kɛ i bɛ sagi ka taa i ka so safo wagati misiri min ma jamu kɛ i bɛ taa jama sali kɛ n'i y'a sɔrɔ misiriw ye jamu kɛ fana ni safo sera i bɛ ka safo sali mais i kelen tɛ jamu kɛ dɛ jamu bɛ kɛ jama de nɔfɛ n'a kunbɛn ko o ko min bɛ
cɛ ni muso cɛ ko muso tɛ salli kɔrɔta kɛ k'o bɛ cogo di maana dɔnnikibaw ko salli la ko cɛ ni muso bɛɛ de kelen ye min bɛ cɛ ka salli la o de bɛ muso ka fo fuqahaw bɛ yɔrɔ damadɔ bɔ a la ni muso bɛ salli yɔrɔ min ni walicɛw bɛ yen muso b'u hakɛ to a kana yɛrɛ waga ka bɔ ɲɔgɔn na ni cɛw b'a ye cɛ kan ka wuruku sujudu kɛ cogo min k'a yɛrɛ waga cogo min ko muso kan'o kɛ ni walicɛw bɛ yen a k'a yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan parce que ale dabɔra sutura de kama u bɛ cɛ ni muso bɔ ɲɔgɔn na yan n'a bɛ cɛ jamakulu ɲana ani fana salli kɔrɔta yɔrɔ salli kɔrɔta tɛ muso kan salli kɔrɔta bɛ cɛw de kan ni muso bɛ salli kɔrɔta t'a kan ani salli minnu bɛ bange ni muso kelen b'a ka so kɔnɔ ou bien n'a ka jumaramu salli minnu bɛ bange cɛw b'u bange cogo min a fana b'u bange mais n'ale b'a kɛ ka salli yɔrɔ la wali cɛw bɛ n'a y'a bange u b'a kan mɛn a b'a gunda a b'a ta fɔ da jukɔrɔ donc dɔnnikibaw ko fuqahaw b'a fɔ ko muso ni cɛ salli la u bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni yɔrɔ damadɔ de la sinon salli cogo la u bɛɛ de kelen ye mais n'a bɛ salli wali cɛw ɲana k'a yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan a kana salli kɔrɔta t'a kan fana ani ni wali cɛw bɛ yɔrɔ min a kana ka salliw bange ni wali cɛw b'a kan mɛn subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kali minnu ɲininkali fɔlɔ